Kori dugutigi ma boli k'a ka dugudenw to. Ne fa ye dugu in jansa yan ni wara golo ye a y'o kɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ siɲɛ saba tɛ ne kotigi tɛ se ka dɛsɛ basan belebeleba ne bɛ miliyɔn kɛ basan belebeleba de. I t'i sinki se a miliyɔn ba ye. Wallahi ne b'a dɔn ne commandé a bɛɛ ni Ala cɛ ayi e bɛ fɛ ne ka sa de wallahi o tɛ kɛ yan ko min b'i kɔnɔ a tɛ ɲɛ ne ka daba ta ka don kungo kɔnɔ donso dɛsɛ bɛ miliyɔn minɛ ko ne ka don kungo kɔnɔ a ka haramu a mɔgɔya bɛ baba bi. Sabali i ye muso de kan ka dugu dilan i man ka tɛ ka dugu ci. Nin ye mun fɛn sugu ye